An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye tubabu kalo ale tile 2 min ye février kalo ye an bɛ ale la san 2024 laseliw kabi dɔgɔkun daminɛ an y'a fɔ a ye cogo min an bɛ segukaw olu fɛ yen. Segu yɛrɛmarakafo kɔnɔna na n'o o ye commune ye baara min bɛ sen n'a ye o ye festival Sile Niger tako 20 ye an bɛ o kɛnɛ camancɛ la nin waati in na. Bi kibaruyaw bɛna tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko la ka taa se Mali ale y'i senbɔli min kɛ CEDEAO la ale ni Niger ni Burkina baaraba minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ani ɲɛfɔli minnu bɛ sen na minisiriw fɛ kɔkan kibaru an na dɔ ta olu fana na k'olu fana da aw tulo kan. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko Ala ka bi juma timɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an ka bato kɛliw bɛɛ lajɛlen minɛ. Ala k'o k'a ka Alaya kama k'an ka jamana k'ale kolosuma k'a basigi ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen. Kunungo Katikaw fɛ yen furancɛla fanga ɲɛmaa n'o o ye colonel Asimi Goyita ye ale tun bɛ siraba dɔw bɛ yen olu kan ka dilan ka bɔ Kuluba ka taa Kati ka bɔ fana Kulubakaw fɛ yen ka taga Samɛ ale ni ka bɔ Kuluba sira fana kelen fɛ tuguni ka taa fo Kitakaw fɛ yen. Baaraba minnu kan ka kɛ o la yaasa sira ninnu bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min o nun donni tun bɛ sen na kunun Katikaw olu fɛ yen. Furancɛla fanga ɲɛmaa ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye premier ministre ye Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ a n'a ka ministres caman ka taa fara CNT ɲɛmaa kan n'o ye colonel Maliki Jaw ye. Ale ni jamana dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen Chinois n'olu yɛrɛ kan ka baara in musaka caman bɔ. O hukumu kɔnɔna na sa Asimi Goyita baaraw bannen Radio Mali Mark Kulubali ka kuma bara la a ko k'a bɛ bonyamasegin kɛ Kati n'a Lamini dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ye maa minnu y'u ka baara bila ka na sira in kurumokɔrɔli la. Asimi ka laseli la a y'a jira k'a fɔ ko min ye siraba ninnu ye k'u kɛ k'u ye ka se ka siraba ka kasaraw dɔgɔya. Sirabaw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. A ye misali ta Waraba filɛso dalala la denmisɛnninw olu bɛ degun minnu sɔrɔ yen ale ni siraba ka kasara min ka ca o yɔrɔ la ko n'o kɛra sira fila taali ni segili ye k'o bɛ sɔn ka nɔgɔya kosɛbɛ. A kɔni ye bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu yera kɛnɛ in kan yen baara in ale daminɛli ko ɲuman na. Kunungo Mali kɔnɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna ye welewelemada kɛra ko ka wuli ka jɔ kɛ sengrama dondonni bɛ se ka ta cogo min na ka ɲɛsin Mali ale ni Niger ni Burkina ma olu minnu ye u senbɔ CEDEAO senna nin waati in na. Waleya in kɛra Bamakɔ kɔnɔna na Niger ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ Burkina lasigiden min bɛ yen minisiri min bɛ an ka jagoko kunna minisiri min bɛ réforme ko kunna ka taa fara farikolo ɲɛnajɛ minisiri kan ani denmisɛnninw caman wasaden maa 2 olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan place du cinquantenaire la. Sifinw tɔgɔla sa Mamane Mama Ɲare ale ye kuma ta k'a jira k'a fɔ bi k'u wulilen don k'u jɔ yaasa senkɔrɔma dondon bɛ se ka kɛ cogo min Nigerkaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale fana kumana ka dantigɛli kɛ ka fara Burkina ta kan. Minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye denmisɛnninw hakili lasigi n'o ye Musa Alassane Diallo ye baara minnu bɛ sen na k'a yirula k'a fɔ ko min ye n'an bɔra CEDEAO la kɔlɔlɔ ko o man ca kosɛbɛ. Ikasa Mayiga ale ye tali kɛ tariku la min ye CEDEAO yɛrɛ sigira sen kan cogo min fo kana se nin waati in na CEDEAO ye sira bila. Minisiri min yɛrɛ n'ale tun ye welewelemada bila bɛɛ ma n'o ye Abdulkarim Fɔnba ye a y'a jira k'a fɔ ko bi ko maa man ka jɔrɔ sabula jamana ninnu filɛ nin ye u ye laɲini min kɛ k'u senbɔ CEDEAO senna nin ye ko ni hɛrɛ tɛ a tɛna na ni bɔnɛ foyi ye ka ɲɛsin an ma. A y'a jira denmisɛnninw na fana k'u labɛn bi Mali a jigi ye denmisɛnninw ye Niger jigi ye denmisɛnninw ye Burkina jigi ye denmisɛnninw ye sifinw k'u jija kosɛbɛ. O welewelemada min kɛra a wulikajɔ kɛra Mali duguba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɔra k'i dantigɛ min ye Segukaw fɛ yen yan colonel min ye Segukaw fɛ yen yan coloneliw caman kɔni tun bɛ kɛnɛ kan min ye sɔrɔdasilakaw ye ka taa fara duguden jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan. Fanga ɲɛmaa n'o ye premier ministre ye Sogɛli Kokala Mayiga ale yɛrɛ ye dantigɛli kɛ Segu ta kɛnɛ kan o min kɛra Sɔgɔlakɔnɔkaw fɛ yen. Ndulati kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Sorikonanjila o kɔkan na
tribune défilé bɛ kɛ yɔrɔ min na Sogɛli kɔni ye bonyama segi kɛ segukaw ye u ka wulikajɔ la a y'a yira k'a fɔ ko Segu ye baaraba minnu kɛ Segu k'a jija o la hali bi yaasa min ye baara tɔ minnu bɛ nalen u bɛ se ka nɔgɔya cogo min a ye maaw galabu kɛnɛya ka kɛ ni bɔli ye CEDEAO la baara tɔ ye min ye a ko degun fɛn fɛn bɛ nalen maaw k'u labɛn yaasa u bɛ se ka kunbɛn cogo min na Sogɛli a ye bonyama segi kɛ u bɛɛ lajɛlen ye u ka nali la kɛnɛ fana kan Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gouverneur Kulukoro yɛrɛmarakafo ɲɛmaa n'o o ye Bako Kane ye ka taa fara Kulukorokaw bɛɛ lajɛlen kan olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la yen sifinw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen na sa ka taa maison du peuple fa tɛ Kulukorokaw fɛ yen o ɲɔgɔnna de fana kɛra fan caman fɛ ka kɛ ni wulikajɔ in bana baara ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Kidalikaw olu fana y'u ta kɛ Kidali ale gouvernorat kɔnɔna na nka hukumu kelen kɔnɔna na ministre min bɛ mara kama bɔli kunna ale ni ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ministre min bɛ muso den ani du kunna olu bɛ taama la Kidalikaw fɛ yen colonel Ablaye Mayiga ale min bɛ délégation ɲɛmaaya la u taa kun ye ka taa baaraw lajɛ baara minnu bɛ yen bi ni o ye faso cakɛdaw segili ye a y'a yira k'a fɔ ko a kelen tɛ colonel Assa Bajalo ni ale bɛ kɛnɛya ko ministre kunna ale fana tun bɛ ale bɛ taama in na ka taa fara colonel Ismaël Wage kan colonel major Ismaël Wage kan fo ka taa se Mariam Mayiga ma ni ale bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale kɔni ye ministre ye min bɛ musow du ani den kunna nin bɛɛ lajɛlen kan ka taa lajɛli kɛ Kidalikaw fɛ yen u ka cakɛda bolofara minnu bɛ yen olu bɛ se ka kɛ cogo min na CMSS ɲɛmaa n'o o ye Isaka Kone ye ka taa fara Kanamu ɲɛmaaw kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛli kɛ Kidali kɔnɔna na i kan ka baara minnu kɛ don nataw kɔnɔna na maaw ye segili mun kɛ min ye ministre d'État ministre porte-parole du gouvernement ye colonel Ablaye Mayiga ale ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi de y'u bila ka na sabula kabini Kidali labilara novembre kalo tile 14 nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye ministre ka fara ɲɔgɔn kan ka na Kidali kɔnɔna na yaasa ka se ka baara in lajɛ CNT maaw olu fana bɛ taama in na u nɔfɛ olu fana kan ka kiimɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ ka kɛ ni fasodenw ka laɲiniw ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna tile fila baara min kɛ u ni Kidalikaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ka fɔ kɛ yaasa min ye baara minnu bɛ yen n'o olu bɛ sen na u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ministre min bɛ musow du denbaya kunna ale kɔni kɛlen ka wele bila musow bɛɛ lajɛlen ma bi février kalo tile 2 monument de la paix la yaasa cogo min na musow bɛ se ka bɔ cogo min ka na senkɔrɔma dondoli kɛ ka kɛɲɛ ni Mali ale bɔli CEDEAO la ani Niger ni Burkina u bɛ se ka olu senkɔrɔma dondo cogo min ko musokulu bɛɛ lajɛlen kan ka ye o ko kɛnɛ kan baara kɔni bɛɛ lajɛlen u y'a yira k'a fɔ ko o bɛna se ka kɛ ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 14 ye halisa Bamako ale kɔnɔna na yen sifin minnu bɛ yen ni olu ni jamana minnu b'an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Mali Burkina Niger sifinw ye olu fana ko k'u bɛna barosigiba kɛ bi barosigi bɛ tali kɛ fɛn fila kan a fɔlɔ ye min ye Mali ale ko accord d'Alger banni min kɛra pewu n'a y'i kɔ don o la ani Mali y'i senbɔli min kɛ CEDEAO la olu jamana kɔnɔdenw fana ka maaw bɛna dantigɛli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko barosigi in kɛkun ye min ye hakilina min bɛ nin duguden ninnu na an ka jamana kɔnɔ u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni bilasiraliw ye baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kɔkan kibaruyaw la Maroc y'a yira k'a fɔ ko maa 30 ɲɔgɔnna ko olu kɔni y'o de minɛ u ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ denyɛrɛnin feere kɛ min ye finitigilakaw u y'a yira k'a fɔ k'u bolo sera ka da nin maa ninnu kan nin kalo in daminɛ na sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ ko u ye nin maa ninnu sɛgɛsɛgɛ a mɛnna u sɔminna u la min ye kɛnɛya baarakɛla maa 18 o bɛ a la infirmière 2 bɛ a la ka taa se min ye sage-femme ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛnen don Marɔkaw fɛ yen sabula k'u bɛ denyɛrɛnin feere de kɛ denyɛrɛnin feere in don a ko a ɲɛɲininen don yaasa a bɛ se ka don bɛrɛ la a bɛ se ka laban a bɛ se ka ban cogo min na ko o laɲiniw de kɛlen don nin waati in na nin jamana in kɔnɔna na yen min ye Maroc masaw ye Maroc masakɛ ale ni u ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu sigilen don nin ko in kunna u y'a yira k'a fɔ ko nin maa ninnu kɔni bɛna bila kiiri ale ka bolo kan Keniyakaw fɛ yen olu ka activiste dɔ bɛ yen n'u b'a Zimbabwekaw fɛ yen olu ka activiste dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Job Sikala ko ale kɔni bɔra kaso la kalo 19 tɛmɛnen kɔfɛ sabula ko tun y'a nɔ minɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ a tun bɛ waleya minnu kɛ o bɛ degun ta ka ɲɛsin fanga ma k'a ka kiiri o kɔni kun dɔgɔdalen don nka yanni kiiri kɔni cɛ sa ko min ye maa kofɔlen ye n'a ye sɛgɛn caman ta ka ɲɛsin u ka jamana ma k'u kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko k'a labila nin waati in na yaasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min yanni a ka kiiri o don cɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko maa kofɔlen min filɛ nin ye
politique sira ko a kun sen bɛ o la min ye waleya caman bɛ yen ko a sen yer'o la maa tan ɲɔgɔnna olu kɔni ye nisɔngoya yira nin waati laban in na Gaza Israɛlikaw fɛ yen o maa tan olu ye wuli ka jɔ kɛ Israël port la k'a yira k'a fɔ ko balo minɛ na ta ka taa di Palestinikaw ma ko u ma jɛ n'o ye diɲɛ seleke naani jɛkulu minnu bɛ n'o ye baɲumankɛ ye olu ka balo kan ka tɛmɛ yen fɛ ani dɛmɛ ko ka taa di Palestinikaw ma Israël kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛ n'o ye n'an nana Coupe d'Afrique kɛnɛ kan sa an ɲɛ b'a la k'a fɔ nin waati laban in na Mali supporter minnu bɛ Korogokaw fɛ yen olu kɔni bɔra ka kuma caman fɔ nka supporter ninnu ka kuma balila maaw la min na o ye k'a fɔ o ko de ko sefa wari miliyɔn 6 o dir'u ma Mali ale gouvernement fɛ miliyɔn 6 in u y'o kɛ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nka dɛmɛ tɔ fɛn fɛn kɛra u ye u dama don o la maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun de la u bɔra ka nin kuma in fɔ kuma tɛ nin waati in na Mali ale kan ka ndolanci kɛ ani Côte d'Ivoire sini u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ ka nin kɛ k'u kɔni ye jamana tɔgɔ tiɲɛ u ye jamana buruja maa caman y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ kɛr'u ye ka tɛmɛ min ye u yɛrɛ ka ɲɛmaaw ye ko olu bɛɛ lajɛlen talen don commission nationale maaw fɛ wa degun min filɛ nin n'u y'a danganamaya nin ye maaw y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko sabula ko ni wari min taara k'a darawuli barika ka bon kosɛbɛ min ye supporteru ye Mali kɔni tɔgɔ la k'u kɔni ye nin de kɛ ka bɔ ka kuma bɔlɔlɔ sanfɛ ka Mali k'ale kɔni lagosi kosɛbɛ ka Mali ɲɛmaaw lagosi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ degun na k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛlen don ka fili kɛnɛma nin waati in na ko dɔrɔmɛ kelen o tɛ u bolo ko k'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen y'i se kɛ u ye yanni u ka taga nin kɛnɛ in kan Coupe d'Afrique ko hukumu kɔnɔna hali bi Camerounikaw ka dege karamɔgɔ n'o ye Rigobert Song ye laɲini kɛlen don ko k'ale bɔ dege karamɔgɔya la Samuel Eto'o ko ale ye wuli ka jɔ kɛ ko ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma n'o ye Paul Biya ye ko yaasa min ye Rigobert Song a kana bɔ a jɔyɔrɔ in na cogoya si la sabula nin waati in na u y'a yira k'a fɔ ko Rigobert Song ko a bɛ ka baara min kɛ ko o ka d'u ye kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ u ka duguladen bɛɛ lajɛlen fɛla tɛ o ye Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko tigilamaw ɲɔgɔlɔngɔlaw wajulukɛlaw olu bɛɛ lajɛlen faralen don Côte d'Ivoire ɲɛmaaw kan ka kuma u ka dugudenw fɛ yaasa u ni Mali ka ndolantan bɛna na kɛ a kɔ kɔlɔlɔ kana ye a ko la bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don k'u jɔ Mali yɛrɛ ka lasigiden bɛ Côte d'Ivoire ale fana ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko ndolantan kan ka kɛ hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛko kunna o fana ye laseli kɛ Côte d'Ivoire polisilakaw olu bɛ wuli ka jɔ la su ni tile yaasa Mali ale ni Côte d'Ivoire kan ndolantan min kan ka kɛ Buwakekaw fɛ sini sibiri a bɛ se ka tɛmɛ cogo ɲuman na cogo min k'a sɔrɔ dangɛrɛmaya a ko la Côte d'Ivoire kaw sirannen Maliɲɛnw fana sirannen sabula bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don k'a fɔ ko nin ko in bɛna na wolo min na an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a ko kuncɛ cogo ɲuman na n'o tɛ maliden caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko n'a sera nin yɔrɔ in na k'a tɛ ɲɛ ko an ka ndolanci la ko k'u lasegin so ko sabula olu sirannen don a ko kɔlɔlɔ ɲɛ nka nin waati laban in na kibaruyaw bɛ ka di k'a yira k'a fɔ ko u bɛ lajɛ yaasa ndolanci bɛ se ka kɛ cogo min ye quart de finale ye olu kɔni bɛ daminɛ bi o quart de finale hukumu kɔnɔna na sa Nigeria ale ni Angola olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 min ye nɛgɛ kanɲɛ 20 ye sa Guinée ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 17 Mali ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Buwakekaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 20 Afrique du Sud ale ni Cap Vert bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ seko ni dɔnko ta nasira ka sa Festival sur le Niger ale baaraw daminɛna kunungo Segu kɔnɔna na yan baara daminɛ kɛnɛ ka Choguel Kokala Mayiga ale ye dantigɛli kɛ baara bɛna kɛ cogo min na ani u ka laɲini ye min ye nka Choguel ka kuma fanba ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kan bi maa minnu bɛ yen ni an y'an bolo bɔ olu bolo n'o ye CEDEAO ye Mali Burkina Niger Choguel ka kuma ye taliba de kɛ o la kosɛbɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko jɔrɔna tɛ yen ko siran tɛ yen ko Maliyɛnw kan ka u cɛsiri k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa an ye baaraba minnu kɛ olu bɛ se ka sinsin cogo min furancɛla fanga ɲɛmaa a y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na k'olu sɔmina k'a ye k'a fɔ CEDEAO a bɛ ka ja minnu d'aw ɲɛ a bɛ ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin jamana ninnu ma u ka musaka ko ma ko k'a sɔrɔ a da man ka don o la k'o de y'a to ko olu y'u sen bɔ ko wa ko bi ko bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO ye jɛkulu ye jɛkulu min da tɛ musaka ko la ko o de la olu kɔni y'u bɔ a la ko yaasa a ka se ka yiriwali baara minnu bɛ yen bi u yɛrɛ ka na u sinsin u kolo la ko wa ko n'an bɔra nin fɛn in na ko degun min bɛ yen ko o ka dɔgɔ kosɛbɛ a kɔni ye bonyamasegin kɛ Segu festival tigiw ye olu ye baara min kɛ ka sɔrɔ ka taa yiri min ye baaraw kurumu karili baaraw k'olu kɛ ka ciseaux k'o kɛ ka juru tigɛ ka bɔ yen yaasa maaw bɛ se ka pan ka coroki ni dɔn o daminɛ cogo min o hukumu kɔnɔna na sa min ye Maser Sumi ye ka taa se Iba Wade ma Milmo ani Gaspi n'a tɔw olu kɔni ye su ɲɛnajɛ fɔlɔ kɛ surɔ Cheikh Tidiane Seck ale ka yamaruya kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na a yera k'a fɔ segukaw fɛ yen
min ye festival minnu ye n'o olu ka baara kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ ka kɛ ni sigida lakanako ye o saba taara farafinna kɔnɔ Mali ta kelen b'a la sibikaw ka festi kori o ɲɛmaa ye jɔnjɔn sɔrɔ dɛmɛ min na don olu ma yaasa u bɛ baara min kɛ sigida lakana la u bɛ se ka kɛ Marokaw olu ka maa kelen b'a la ani Kenya olu ka festival kelen a kɔni ɲinina Mali festival tɔw fɛ sa k'u cɛsiri min ye Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye Nuhu Jara ale tun bɛ o ko kɛnɛ kan marionnette n'o o ye yiri maaniw ye sa minnu dilannen don ka ɲɛ Mali ale ye jɔnjɔn belebele sɔrɔ la Tinisikaw fɛ yen o tigi fana bɛ kɛnɛ kan n'o ye Yaya Kulubali ye baara kɛra cogo min na ale ye dɔ fɔ o ko la wa bi fana min ye ɲɛnajɛw ye a fanba o bɛna kɛ fondation kɔnɔna na wulada in na min na fana Togo la ale fana ka dɔn min bɛ sen na n'o a ye min labɛn n'o o ye Karim Togola ye o fana kan ka yira maaw la an b'a fɔ a ɲɛna ko nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na jumadonya in na k'an to Segu yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ a ɲɛna ko n'Ala n'a kira sɔnna a ma n'an ye kibaruya wɛrɛw sɔrɔ waati o waati an na o da aw tulo ka laadiriya la